an balimaw ani ɲanguma Maliactu farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. An b'an ka bi kunnafoniw daminɛ ni senantolantan ye. Mali senantolantan ɲɛmɔgɔw n'olu ni diɲɛ senantolantan ko ɲɛnabɔbagaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Suisse jamana kan araba tɛmɛnen. An b'a yirala k'a fɔ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la bɛnkan sabatilen ma se ka bɔ o ko la. Barisa Mali ɲɛma ninnu bɛɛ y'a yira k'u bɛ t'u ka bolo kan. Si ma sɔn si ka kuma ma. O kuma la sa bɛnkan kelen bɔra nin ko in na o ye k'a fɔ Mali senantolantan ɲɔgɔn dan bɛna kɛ ni jɛkulu 23 ye n'o ye club ye. Alsa ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna la Mali senantolantan ko ɲɛnabɔbagaw n'o bɛ wele ko Konor olu ka baara kun kan ka cɛ alamisa tɛmɛnen. Ayiwa ɲɔgɔn ye senfɛ sa kalo 6 farala olu ka baara wagati kan. O kalo 6 in bɛ taa kun cɛ août kalo tile 31. Alsa senantolantan hukumu kɔnɔna la an ka cɛden minnu n'olu kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa farafina senantolantan ɲɔgɔn danba kɛnɛ kan. O baara ɲɛbilaw la sa olu ni ASB ye ɲɔgɔn sifilɛ kunu. O ɲɔgɔn sifilɛli kun cɛra an ka cɛdenw ka kanu na 2 ani 0. O ɲɔgɔn dan hukumu kɔnɔna la an ka cɛdenw ni Ethiopie cɛdenw kan ka ɲɔgɔn sifilɛ marsi kalo tile 23. An bɛ taa bras de fer fan fɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye mina maaw bɛ ɲɔgɔn bolo sifilɛ. O ɲɔgɔndan kun bɛ ka kɛ an fɛ yan Palais des Sports la jumadon marsi kalo tile fɔlɔ. O ɲɔgɔndanw kun cɛra ni Koya Keyita ka sebaya ye musow la. Ayiwa cɛw la sa maa min ye jɔnjɔnba sɔrɔ o kɛra Ibrahim Alwata Keyita ye n'o bɛ wele ko Ntɔn. Ale ye Mɛnakuraka ye. Ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu bɛ ka kɛ labɛn ye yaasa ka se ka farafina ɲɔgɔndanba min kan ka kɛ yan nɔ Mali la ka ta juillet kalo tile 7 ka taa bila juillet kalo tile 11 na yaasa ka se k'o ɲɛsigi. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni bololantolantan ye n'o ɲɔgɔndan kunfɔlɔw kun cɛra musow la sa min ye AS Police ye olu ye Atar Club ci 51 44. Usfasi olu ye commune 3 Dashi 77 52. Stade Malien olu ye sebaya sɔrɔ joliba kan 50 49. Ayiwa min ye cɛw fanfɛla ye CRB olu cira Usfasi fɛ 55 63. Real de Bamako olu ye sebaya sɔrɔ joliba kan 63 77. Stade Malien olu yɛrɛ cira AS Police fɛ 51 56. Ayiwa ni ne bɛ dansigili kɛ an ka bi kunnafoni na aw kan bɛ wagati wɛrɛ.